Ambe alafo ka ala barkada ka nema ani kisi ni alafe akake anka chidimba ka Muhammad bin Abdullah ana so dungew ani mauma isenda usenda nona fugata se jokene kan ka fulini tolinta kalame ba chema na musuma kelen bela jelen sekere ni watina o ma ke dinya yororola malde munu sigilembe tunga fe ka fulita ka nyesi aw ma o sigoro kelen bela jelena amba don ka fo ado be sufela la ni watina do ka dugu maje do be dugu jedala nga antenyina aw ko aw de ye aw yere fusaya ma fama ka yere fusaya bandiya ma ka yere fusaya sunyanima ka disida kwajibaw kan sahara kono glasi kuru chela sunni kle ko ka faso kuma bo ka kabla kuma bo fuli be aw ye ani che aw yere ye kamoke ni ya me joni kunandi afo sababu nyuma wode kama sigi ame fulita ka anjatigu segere suraka sofla tiro ani draveu jamana tigilakaw ambu fo nyaralakaw kuni jatigi nyuma ya chaman be ki disigo si buma ko ya wo sira blongono de nga jatigu de nyana kambu fo ka fulita ka nyesi fangana teme fanga anyama bandaw anga fuli baye asimi goita anga fuli be samani watina marabulo nyama Muktar Wan anga fuli be afnaye anaka gouvernement fuli be ministre kelen bela jele kanga critique baw fo kadam nanga critique so fitinu nuna kata chamante kirila kata sanfe kiri abela jele barakelaw ka fuli be kuma so kono ni watina ka fulita ka nyesi anga karamogo ma doni magaw wajulukelaw nunu de ye ala ka dine ko fo baw ye maw ye wala utanu yere imakri jigi belbele la a Sheikh Ibn Sheikh enam fadilata Dr. Mohamed Bashir Dukure kamoke ambe belbele info anaka donia asigilembe no kala ka sijani kenada nama a Sheikh Abubakar Kamara ka foli la sama ko ni an sigitoy mahe watara mahe sise fo banikan foli be sama ni watina Idris Konati garanti bugula belbelein abe dina la selila abe ka maudrusi kuranela abe ka alaka dina nye fo mawye ko alaka anasra ka folta ka nyesi Sheikh Umar Jama awai Sheikh Umar Ja anga foli baye fo malmaki kono Abdurrahman Kojo ante nyina mfa ananga choroba ko yakuba gindo malmaki kono anga foli bayi Amadou Baba Kunati abeka foli be afneni watina nere koreke afani mandala honorable Ndula Cham ambe do okay alaka lafiya di alaka faru segi ayrema amba diga kafo abella menina ko ambe kangar mi dai komi koroni doni chefeno be lutsega fo noto dogara jajidi fasala de olumune an korokay ambebe kulunkilen kono harbi nama laye do kera de tinyere la ewa ko ala ka lafiya di ambalmaw jamana yi kuma cara de kuma cara fuka da matime ma yare ta do ibe min fala tuguni nga beba do miye marakala zoyen flyer flate ngo bina jando bina jandi marakala zoyen beba do fana mali geleya mali were kanga doni famia la saw kamo ke ni jeni nga nyimi sembo mali geleya la to ba dede bebe kulela jamana ka kele transition ya dota kabra ya kele démocratie adunata dictature he timola ina goto aba goto afu wala bere bitanyini bebe kitanyini nyajugu nyanyuma hal ni mali be free mette ka fo kuma so kono wallahi ni yeddadi malima bi kaka kuma abe 100% ci do labi maliko kuma be mawne kan nangam timogola alaka here kanyi ka torbaw ani musorbaw fo amunu yake mali e kununko usigilembe bi ka mali lage do ni hamin sigilendo
an ka foli baw ye aw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an baw ka foli ta k'a ɲɛsin aw ma ni muso ɲɛna a kuma man ca fiyewu karamɔgɔkɛ n'i ye problème cayalen ye n'i ye kuma cayalen ye yan problème bɛ muso de man ɲa ni muso ɲɛna ayi den ka ko problème foyi t'a la kuma man ca an bɛ dugawu kɛ ala k'an faso kisi ala k'a kɔlɔsi ala k'a tanga nka so bɛ boli busanmisɛnnin fana bɛ tugu a kɔ dɛ ala t'i to arisu sanfɛ ka jamana dilan dɛ ayi ala ye duniya fɛn bɛɛ di mali ma nka duniya mɔgɔw de bɛ ka ɲɛ mali ma bi k'a sɔn ka sɔrɔ mali de kan ka ɲɛ duniya ma bi k'u sɔn fɛn bɛɛ b'an bolo yan bi fɛn bɛɛ tile bɛ yan ji bɛ yan pétrole bɛ yan sanu bɛ yan manganèse bɛ yan a bɛɛ hydrogène a bɛɛ nka ko kɛra jɛninka ɲimi ye k'a kɛ samasugo ye ni min ka muru dajala i b'a tigɛ ka tɛmɛ radical ni waati in na a bɛ yɛlɛ la kuma ninnu na ni kuma ninnu ka di ale ye kosɛbɛ an bɛ foli lase a fana ma an baden cɛ ani muso makɔrɔ ani denmisɛn aw bisimila radio Rampart don kibaru kɛnɛ kan an balimaw kunnafoni sɛbɛnw caman b'an bolo sɔgɔmada in na kunnafoni sɛbɛnw ye lakali caman kɛ kunnafoni sɛbɛn fɛn o fɛn bɛ n bolokɔrɔ bi a bɛɛ kumanen bɛ général Amadu Aya Sanogo ale ka kiriko kumaw bɛɛ kɛn bɛ ka kuma kan an ka kiritigiso min bɛ n'u b'a wele ko cour d'appel de Bamako olu kɔni ye u kan bɔ kunun ko Amadu Aya Sanogo a n'a jɛɲɔgɔn olu ka kibaruyaw kan kunnafoni sɛbɛnw ye lakali k'a la sɔgɔmada in na an balimaw fo ka taa bila bɛrɛbɛrɛtɔ min bɛ an fɛ yan n'u b'a wele ko URD a ɲɛmaaba ala ka hinɛ a la Sumayila Sise ale ka tanyani o kɛra sababu ye bi ka gɛlɛya dɔɔni don URD ko kuma la sabu maa caman sigilen bɛ jɔn de bɛna kɛ URD ka cɛbɔ ye kalata nata la kunnafoni sɛbɛnw ye lakali kɛ a fana na an balimaw marabolo ɲɛma Muktar Wan a fana bɛ wuli ka jɔ la bi min ye bɛrɛbɛrɛtɔn ye parti politikiw u ɲɛmaw a n'olu ye sigi kɛ mun de sɔrɔla sigi in kɔnɔna na dɛ aw sogolen ka to radio Rampart kɛrɛfɛ inshallah an balimaw ka fara seereyaw kan seereyaw caman bɛ an bolokɔrɔ sɔgɔmada in na olu bɛna da aw tulo kan aw bisimila radio Rampart don kibaru kɛnɛ kan an bɛ ala fo k'ala barikada an ka lɔgɔmanya fɔlɔ bi sɔgɔmada in na kunnafoni sɛbɛn min bɛ yen n'u b'a wele ko reporter ale y'a jira k'a fɔ min ye Amadu Aya Sanogo a n'a jɛɲɔgɔnw kiritigɛbaw u kɔni ye kɔrɔfɔw bɔ ka bin bi ta kɔ bi ta ɲɛ Amadu Aya Sanogo a n'a jɛɲɔgɔnw kɔni bɛ se ka taa to dun so u hakili sigilen ka jira k'a fɔ fɛn t'u kɔ fɛn t'u ɲɛ ka kɛɲɛ ntɛnɛn marsikalo tile 15 san 2021 général Amadu Aya Sanogo a n'a jɛɲɔgɔnw u ka kiriko kumaw a kuma cayara kosɛbɛ nka anw ka jamana kɔnɔ sariya dɔw taara an ka wasadenw fɛ n'u b'a wele ko loi d'entente o loi d'entente a kɛra sababu ye ka nɔgɔyaba don nin kiriko in a bunanku kɔni kan kosɛbɛ kunnafoni sɛbɛn ale y'a jira k'a fɔ nin kiriko kuma in a cayara maliden caman tun sigilen bɛ ka kiri in kɔni a ɲɛmisɛnninw ni a dɔgɔdɔgɔninɲɛw bɛɛ lajɛlen ko olu kɔni makɔnɔ nka hakilila jigila min ye k'a fɔ ninnu kɔni minɛna a bɛ waati jan bɔ ka jira k'a fɔ siga belebele kelen b'u la Amadu Tumani Ture ale ka fanga firilen kɔfɛ an ka finitigilaka minnu bɛ yen n'u b'u wele ko fugulanbilentigiw olu kɔni ma se ka o faamuya
cogoya si la o kɛra sababu ye fɔnkɔɲɔgɔnya o nana don fugulan ben kɛnɛtugu ani fugulan bilenmantugu ni ɲɔgɔn cɛ la o de nana wolo fɛn min ni maa 21 olu kɔni minɛna siga kɛra la k'a fɔ k'u minɛna Amadu Aya Sanogo a n'a jɛɲɔgɔnw kɔni fɛ ka taa n'u ye yɔrɔ la yɔrɔ min n'o bɛ katikaw yɛrɛ fɛ n'o ye Jago ye ka taa dingɛ basi ka u bila o kɔnɔ ka tila ka mugu wuli u la nin kɔrɔfɔ ninnu kɔni kelen kɔ n'a bɔra ka bin kunnafoni ale ka lakalila a y'a yira k'a fɔ min ye kiiritigɛbaw ye olu kɔni wuli ka jɔ kɛ ka fɛrɛ ani dabali tigɛ Amadu Aya Sanogo a ka fɛrɛ kɛ ka u minɛ k'u bila kiiritigɛbaw ɲɛkɔrɔ ka t'u ɲiningali kɔni kɔfɛ u bilala ka taa kaso kɔni na kaso in a kuntagala janyana kosɛbɛ kosɛbɛ nka nin bɛɛ kɔfɛ kiiri anu nana don Sikasukaw fɛ yen a kumaw cayara kiiri a nana datugu ni fɛn min ye k'a fɔ u bɛ fɛn min wele ko test ADN siga kelen ninnu mɔgɔ minnu na ko olu fagara k'olu bolow ni wala u farisogo yɔrɔ dɔw kɔni ta ka fɛrɛ kɔni k'a la cogoya jumɛn na a bɛ se ka dɔn olu do wa wala olu tɛ o kɛra fɛn ye fɛn min ni o jaabiw bɛɛ lajɛlen bɔra nin bɛɛ kɔfɛ min ye Amadu Aya Sanogo a n'a jɛɲɔgɔnw a bɛ san 1 bɔ bi olu kɔni bilala bilankɔrɔ sababuya la n'u b'a wele ko liberté provisoire nin bɛɛ kɔfɛ sa fanga olu nana firi an bɛ waati min na i ko sisan min ye transition maaw ye olu kɔni kɛmɛ bi ka wulikajɔ kɛ o wulikajɔ o de nana wuli fɛn na fɛn min n'a bɛ fɔ ka nin kiiri in kɔni kɛ bɛɛ lajɛlen ka lafiya kunnafoni sɛbɛn ale ka lakalila a y'a yira k'a fɔ nin kiiri in yɛrɛ bunankun kan maa minnu kun jarakilen bɛ a kan o dɔ ye Fuseni Jara ye o ye sɔrɔsi ye finitigilaka don o dɔ ye Mamadu Kone ale ye sɔrɔsi ye finitigilaka don o dɔ ye Cɛmɔkɔ Adama Jara ye ale fana ye finitigilaka ye o dɔ ye Lasana Sangare a fana ye finitigilaka ye o dɔ ye Sekinɛ Sibi ale fana ye finitigilaka ye o dɔ ye Isa Tangara ale ye gendarme ye o dɔ ye Amadu Aya Sanogo ale ye sɔrɔsi ye o dɔ ye Bulonkɔrɔ Samake ye ale ye gendarme ye o dɔ ye Simon Keita ale ye polisilaka ye o dɔ ye Umaru Sanafo di Kif ale ye sɔrɔsi ye o dɔ ye Soyiba Jara ye ale ye sɔrɔsi ye o dɔ ye Christophe Dambele ale fana sɔrɔsi ye o dɔ ye Amadu Konare ale fana sɔrɔsi ye o dɔ ye Mohamed Isa Wedrako a fana ma perepelatigɛ di ale ka taabolo kɔni kan o dɔ ye Ibrahim Buakone ale fana ye sɔrɔsi ye Yamusa Kamara ale fana sɔrɔsi ye Ibrahim Dayiru Dambele ale fana sɔrɔsi ye ni ma 17 siga kɔni tun kɛlen bɛ u la k'a yira k'a fɔ ninnu kɔni bɛ yɔrɔ min na an bɛ don min na i ko sisan k'a fɔ k'u tun kɛlen don ka maaw kɔni bɔnɛ u ni na maaw siga kɛra dɔw la k'a fɔ olu yɛrɛ de fagali kɛ hali n'a sɔrɔla a bɛɛ ma jɛ ka fagali kɛ siga kɔni tun kɛra la k'a fɔ bɛnbɛnbɛnw tun bɛ ko in kɔni kɔnɔna na an balimaw nin bɛɛ kɔfɛ min ye ninnu ka sonalidonba ye n'o ye finitigilaka minnu tun siga kelen bɛ u la olu ka sonalidonbaga a dɔ ye maître Abdramane Touré ale kɔni a ye a ɲininkara a y'a yira k'a fɔ min ye nin fɛn in ye ale kɔni fɛ nin kɛra baara ye baara min ni maa bɛ se k'a fɔ ko a ɲɛna kosɛbɛ ka d'a kan jamana bɛ yɔrɔ min na bi ni kiiri ninnu n'a fɔra k'a fɔ ko kiiri nana tigɛ ta nin tigɛcogo kɔni na ale kɔni fɛ t'a la siga kɔni t'a la nin kɛra ale hakilina ye kosɛbɛ ka d'a kan jamana a bɛ waati jan bɔ jamana bɛ sariyaw ta nka sariya waleyali o kumaw ka ca kosɛbɛ sariya bɛ taa nka a tɛ waleya nka nin ye fɛn min ni maa bɛ se k'a fɔ ko kunnawolo sɔrɔla nin na sabu sariya min taara n'u b'a wele ko loi d'entente o waleyala nin kiiri in kɔni kɔnɔna na o kɔfɛ min ye musolaka ye ale fana tun kɛlen don k'i yɛrɛ sɔrɔ kiiri kɔnɔ a yɛrɛ ka faamuya la n'o ye Aminata Sumare ye ale kɔni y'a ka dusumakasa yira kosɛbɛ kosɛbɛ a y'a yira k'a fɔ nin ye fɛn min anw faso Mali kɔnɔna na nin ma bɛn ale ma kiiri ni a taabolo kɛra ta nin cogoya in na ale m'a faamu fiyewu ni waleya jugu kɛra maa min ye waleya jugu kɛ o tigi kan ka ɲangi waleya jugu sababuya la mais n'a fɔra k'a fɔ ko kiiri ka taa kɛ ten o cogoya la maa min ye waleya jugu kɛ o ma ɲangi a ma dɔn ko fiɲɛ wulila ale kɔni m'o faamu cogo si la
wa ale b'a yira k'a fɔ ale yɛrɛ ye maa tɔɲɔnnen ye nin waati ninnu n'a tɛmɛna ale nana minɛ ka taa n'a ye o bɛ fɛn min wele ko enlèvement et séquestration faransikan na ani viol dansagowalew taara ka ale sɛgɛrɛ a kɛra sababu ye ka ale yɛrɛ jogin a banana kosɛbɛ a man ɲa a balimaw de farala k'a ka wari d'a ma a n'a yɛrɛ ka se ka évacuer ka taa diɲɛ jamana wɛrɛw la a ka taa yɛrɛ furakɛ n'a fɔra k'a fɔ o n'a ta bɛɛ sariya ka tigɛ k'a fɔ ko ninnu ka taa so u ma jalaki u ma ɲangi ale kɔni tɛ dɔwɛrɛ fɔ komi u ye min fɔ k'a yira k'a fɔ tile 3 de bɛ ni tigilamɔgɔw bolo minnu ma sɔn kiri kɔni ma u bɛ se k'u kan bɔ nka ale t'a ta bila dagagirinda la a bɛ min fɔ ka da nin kan ale bɛna taa diɲɛ kiri soba ninnu de fɛ cour international minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ ka taa ka damakasi kɔni yira olu kɔni na an balimaw ale kɔfɛ min ye an ka jɛkulu min bɛ yen n'olu fana sigilen bɛ adamaden tanga ani adamaden ninkun n'a ka hakɛ tangani kama olu ka ɲɛma n'o ye Buware ko a bɛ waati jan bɔ olu kɔni siranna loi d'entente ye sabu loi d'entente tuma dɔ la a bɛ se ka kɔlɔlɔ dɔw lana jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na n'a fɔra k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu ye waleya jugu kɛra maa minnu somɔgɔ la k'a fɔ ko sariya ka ta tuma dɔ la ko o bɛɛ lajɛlen kɛ i n'a fɔ fɛn ma kɛ o ye fɛn min n'a bɛ se ka na kɔlɔlɔ don jamana kɔnɔdenw yɛrɛ dama ani ɲɔgɔn cɛ la a kɔrɔfɔw kɔni janyana kosɛbɛ kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko les reporters. an balimaw hakililajigila min ye maître Mutakga Tall loi d'entente ko kuma an n'a delila ka baro sigi k'a kan dakurunya damadɔ tɛmɛna ani Mutakga Tall ni ɲɔgɔn cɛ an b'a ɲini nɛgɛ karafe fɛ a ka o jeu fɔlɔ lamɛnbaaw ka se ka faamuya sɔrɔ loi d'entente ko in yɛrɛ la. Président waati yɛrɛ cogoya kama ni sariya ko kuma min bɛ ka ɲɛsin an ka députéw ma n'u b'a wele ko loi d'entente yala e bɛ ni sariya in ye cogo di. Loi d'entente ye mun ye ni k'i b'a bayɛlɛma a b'i n'a fɔ bɛn sariya bɛn laɲini fɛn fɛn ye bɛn laɲini ye ne Mutakga bɛ o la i ka ɲi jamana in ma sango ni gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ sango ni kɔlɔlɔ ka ca jamana kɔnɔ sango ni sɛgɛn bɛ jamana kɔnɔ n'i nana bɛnbaliya fara lakanabaliya kan ka na bɛnbaliya fara gɛlɛya kan jamana bɛ coron de ka taa fɛ a ti bugɔ nka n'i ko sisan ko ye karisa sɔrɔ karisa y'a k'a la an ka sigi an ka ɲinɛ o kɔ an k'o bila kɔfɛ o ka ɲi o yafa bɛ adamadenya kɔnɔ yafa bɛ diinɛ kɔnɔ yafa bɛ jamana kɔnɔ nka a ti fɔ mɔgɔ ma n b'i wajibiya i ka yafa maa ma o tɛ yafa ye yafa bɛ bɔ diinɛ ni ŋaniya de la ni maa min tɔɲɔna o fana na i b'o lajɛ de i b'o dusu salo cogo min na dusu bɛ salo cogo di mun kɛra e la jɔn y'a k'i la a tigi jɔra a kɔrɔ ko a y'a k'i la wa a ye min k'i la a ye tɔɔrɔ min se i ma an bɛ se k'o dilan cogo di o bɛ dilan ni nafolo de ye wa o bɛ dilan ni yafa ɲini de ye wa o bɛ dilan ni tasara de ye wa an k'o kɔni bɔ a la n'o bɛɛ kɛra sɔrɔ k'a fɔ Mali kama daba masa yɛrɛ kama ne yafara baara in bɛ kɛ ten de nka n'i nana k'i bɛ yafa kɔrɔ karaba k'a fɔ mɔgɔ ma e kɔni bɛ yafa a ma nka min y'i sɔrɔ an ma o kuma fɔ an ma o dilancogo fɔ baara bɛ gɛlɛya o de kama ni loi d'entente ko in fɔlen jamana kɔnɔ minnu ɲɛsinnen bɛ adamadenya kɔlɔsili ma u wulila ko a tɛ se ka kɛ tan ko a man ka kɛ n ye min fɔ yafa ti karaba yafa bɛ ɲini de a bɛ ɲini cogo min na u nana se o yɔrɔ de ma bi na assemblée kɔnɔ loi bɛ yɔrɔ min na n'u girinna k'a ta ten o tɛ yafa ye dɛ o ye i da de nka maa tɛ se k'a fɔ min jamana fɛ ko ni ko kɛra o ti ban o nka ban cogo de b'a la o kuma loi d'entente ni adamadenya kɔlɔsi kulu minnu ye minnu fɔ an bɛɛ ka jɛ k'olu lamɛn olu y'a fɔ an y'a dilan cogo min na n'a dilanla ten yafa bɛ na bolo ɲɔgɔn bɛ na nka a kana fɔ min ma wajibi a ka lafiya o tɛ se ka kɛ hali du kɔnɔ. Président n'i ye nin fɔ député an b'a dɔn olu bɛ population de tɔgɔ la yen nɔ a ka ca la député mana kuma a bɛ kuma la ka dugu sigibagaw de tɔgɔ ye yala o tɛ wasa kɛ wa. a bɛ dɔ kɛ député sigikun ye de ka kuma jamanaden tɔgɔ la ni maa ko député tɛ se ka kuma jamanaden tɔgɔ la i ma mara kɛcogo faamu nka sariya fana kɔnɔ a fɔlen bɛ fɛn dɔw bɛ yen
jamanadenw bɛ ɲininka o la députés bɛ yen ka jamanadenw bɛ ɲininka. Filanan députés bɛ fɛn o fɛn kɛ n'u y'a kɛ n'u yɛrɛ hakilila ye ka sɔrɔ u ma jamanadenw ɲininka u bɔra u ka baara kɛcogo ɲuman kɔnɔ. Ne ka kuma bɛ min nɔfɛ bi a bɛ laban assemblée de la, kuma bɛ laban députés de ka vote la. Nɛgɛ tigɛda ye fa de o a bɛ tigɛ yen de nka yan'a ka se yen o k'a sɔrɔ baara fɛn o fɛn bɛ se ka kɛ min b'a kɛ i da de tɛ a kun tɛ fo ɲafara don o baara ka kɛ. N bɛ segin a kan n kana nin bɛɛ da o kuma bɛ yen o n b'i wajibi ka nin ko in kun o kuma bɛ yen o nka ɲafara bɔra n diinɛ ni ŋaniya la o fana bɛ yen o de bɛ laɲini nin kɔnɔ a bɛ se ka sɔrɔ n'a kɛra a kɛcogo ma. N tɛ yafa n tɛ yafa n tɛ yafa i bɔra adamadenya kɔnɔ i bɔra diinɛ kɔnɔ i tɔɲɔna n b'i wajibi k'i da de n b'i wajibi k'a gun i bɔra tilennenya kɔnɔ o sira fila ni ɲɔgɔn cɛ o de ye yafa ye. I ko yafa ka kɛ tuma dɔ la tajuru sera ka bɔ a la n'o bɔra a la ko bɛ ɲa maa min y'a tugu k'i ka mɔgɔ faga a yɛrɛ y'a sɛbɛntiya k'a y'i ka mɔgɔ faga n'o ma faga o ɲɔgɔn ye ko bɛ nɔgɔya. Yafa bɛna ko fila de nɔfɛ ko fila de kɔfɛ sariya labolili ani i ka ko min tiɲɛna ye o bɛ dilan cogo min na a ti fɔlɔ yafa la yafa ye laban de ye a bɛ fɔlɔ sariya lakilen de la. Maa min ka maa fa maa min ka nafolo tiɲɛ maa min ka so jeni maa min ka bagan fa ani ɲangi jumɛn ka kan a bɛ fɔlɔ o de la wajibi a ye min tiɲɛ i ye o bɛ lasegin i ma cogo di a dɔ tɛ se ka lasegin o n'i ka maa min n'i tora la o bɛ segin i ma cogo di o bɛɛ de kɔfɛ a fɔ ala yɛrɛ kɔsɔn jamana kɔfɛ e bɛ se ka yafa wa waasa an ka kɔfilɛ dabila an k'an tile ka taa n'i tora kɔfilɛ la k'i bɛ taama i bɛ talo i bɛ bin. Président jamana bɛ lahala min na bi i bɛ ka kuma min fɔ nin ye baaraba ye yala nin se bɛ an ka jamana ye ka se ka nin baara ninnu kɛ. Ni a hakili ɲuman sɔrɔla ni a lamɛn kɛra ni a laɲini kɛra tɔɲɔnenw fɛ Mali ye jamanaba ye dɛ. Jamanaba t'a yɛrɛ jɔ jamanaden ɲumanw de bɛ jamanaba jɔ jamana t'a yɛrɛ jɔ o kɔrɔ ka jamana bɛ se ka kɛ jamanaba ye nka a mana kɛ cogo o cogo kami a b'a ɲɛmaa di tɔn filɛ dɛ a baara in bɛ bɔ yen de ka jigin fo ka taa se jamana laban ma n'o hakilila sɔrɔla ka yɛlɛ fo ka taa se assemblée la. N'an ko gɛlɛn dala ka don Mali kɔnɔ ko an ti yafa ɲɔgɔn ma an bɛ Mali dilan cogo di nka n b'a fɔ yafa tɛ karaba yafa bɛ ɲini de fo ka taa sɔrɔ yafa ti ɲɛ sariya lakilenni yafa ti ɲɛ fɛn min tiɲɛna o dilanli kɔ yafa ti ɲɛ dusu saloli kɔ n'o bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan a bɛ don yafa kɔ loi tɛna ni yafa ye loi bɛ yafa sɛbɛntiya de nka o b'a sɔrɔ yafa sɔrɔ. An balimaw nin tun ye maître Mutaka Tall nin donni kama loi d'entente a tun kan ka taa an ka wasadenw fɛ yen an ye wuli ka jɔ kɛ ka taa s'a ma ale yɛrɛ ka hakilina ye mun ye loi d'entente la nka o kɔfɛ min ye kunun kɔ procès ye cour d'appel la maître Abdrahamane Mamanta Touré ale ye Amadou Aya Sanogo a n'a jɛɲɔgɔnw olu ka avocat ye kɛnɛ in wulilen kɔ kunnafonidilaw u y'u madon a la dakurunya min sɔrɔla ale fɛ aw ni ne an ka jɛ ka dɔɔni lamɛn o la. An nisɔndiyara parce que a yɛrɛ y'a ye ko kɛra cogo min komi jamana yɛrɛ basigi cadre kɔnɔna na an ka députés tun ye loi dɔ voté 2018 pour que bɛn ni ɲɔgɔn faamuya bɛ sabati k'a fɔ ko fɛn o fɛn nana 2002 hukumu kɔnɔna na donc yafa bɛ k'o tigilamɔgɔw ma dans le cadre de l'entente nationale parce que loi in a tɛ nin dɔrɔn concerné tous les événements liés à 2012 rébellion b'a la fɛn wɛrɛ caman fɛnɛ b'a la parce que nin fɛnɛ ta ye fɛn ye min ye n'a ma appliqué nin na les rebelles olu fɛnɛ ta bɛ nalen a tɛna se ka appliquer olu fɛnɛ na donc loi ɲɛnama don an sago sɔrɔla fɛnɛ alhamdulillah yafa loi de don donc les parties civiles ont été indemnisées c'est la loi qui le dit o loi in b'a la protocole kelen fɛnɛ kɛra victimes somɔgɔw ani gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ mun b'a yira k'a fɔ k'u kan ka indemniser donc olu ka hakɛw o dira u komɔgɔw ma donc o bɛɛ minɛna ka ban c'est pourquoi victimes yɛrɛ si ma hali u ka avocat yɛrɛ y'a reconnu k'a fɔ ko effectivement k'olu sɔnna loi in ma donc ala y'a ka kɛ mais mun bɛ se ka kɛ san mɔgɔ minnu fatura olu kɔ bɛ dilan cogo min donc hukumu kɔnɔna na mesure taara pour que u denw n'u musow ani u somɔgɔ minnu bɛ yen vraiment olu ka adamadenya bɛ se ka continuer dans un sens beaucoup plus normal. An balimaw nin tun ye maître Abdrahamane Mamanta Touré o kɔfɛ maa minnu yɛrɛ tun bɛ ka damakasi kɛ ko olu bɛ hakɛ de ɲinina minnu ka maaw tanyana olu ka kuma lasela n'o Ismaël Fane kɔrɔfɔ dira a fana ma a ye min sɔrɔ k'a fɔ an ka jɛ ka dɔɔni lamɛn o fana la. Bientôt 107 an bɛ nin baara in kan donc faamuyali la an kun sigilen don nin ye le
fait que Dynamo ni Bamako tigu mɔgɔ caman kumana k'i da don dossier in na donc togo min na ko in bɛ se ka nɔgɔya donc o kama collectif a jateminɛ donc ka essayer ka yafa kɛ ninnu ma u ka laɲini dɔw ɲini togo min na n'olu sera ka sabati donc olu b'a ɲini ka bɔ dossier in na donc o ɲaɲini dɔ tun ye ka so dɔ d'u ma en même temps den minnu b'u bolo ka wari dɔ d'u ma togo min na u bɛ se ka olu ka avenir labɛn n'a ye donc o cadre kɔnɔ collectif a yira k'a fɔ ka bɔ dossier in kɔnɔ mais en réalité en tant que porte-parole donc ne kɔni y'a décidé n y'o fɔ n ka collectif ye donc ne ka mission banna yan bi n bɛ n jɔyɔrɔ bila parce que en réalité sans te mentir a kɛra n bolo jigilatigɛ ye a kɛra n bolo jigilatigɛ ye mais n'i bɛ jɛkulu ka baara la ni jɛkulu y'i bila baara min kan diyagoya i bɛ baara kɛ n'o ye donc ne tun ye baara kɛ ni jɛkulu ta ye mais moi personnellement a kun ka di n ye en réalité kiri kun ka tigɛ coordination kun ka kɛ parce que vu Fuseni Jara ka audition na Fuseni Jara yɛrɛ kun y'a jira k'a fɔ ko ale de ye rafale wuli ninnu na wa rafale wuli la ka tila tuguni ka marifa di mɔgɔ do kone ma o fana ka rafale wuli e kɛ o ma se rafale wuli cogo la ale tilala ka minɛ ka rafale wuli o b'a jira k'a fɔ a ma regrette Fuseni ma regrette a ka ko la donc a kun ka di n ye bi kiri kun ka tigɛ e kɛ Fuseni kun ka se ka jalakiya kɛli la Mali n b'a fɔ maliyɛn bɛɛ ye u k'u sigi ni ko dɔ ye tugun parce que ko in kɛra transition dɔ de kɔnɔ a bɛ transition wɛrɛ de kɔnɔ ko bɛɛ bɛ se ka bɔ a kɔnɔ o cadre kɔnɔ maa mun y'a jira k'a fɔ ale ye maaw faga a ma tabaki a ma siran o tigilamɔgɔ kana bila k'o don loi d'attente kɔnɔ ne ɲɛna kiri kun kana k'a to ni tribunal ye u kun ka to kiri in ka kɛ ko caman kun ka bɔ nin kɔnɔna la parce que maa dɔw bɛ an senkɔrɔla la hali bi ni kiri ma kɛ olu tɛ dɔn donc tant que olu bɛ an senkɔrɔ ko wɛrɛ bɛ se ka kɛ jamana in kɔnɔ donc victime kɔni ta o nɔgɔyara ko la ka ban mais hali bi victime ka ɲinini fɛn caman bɛ mun ma sabati parce que denw kolo ma d'u ma kolo ma di fɔlɔ a kun fɔra ko funérailles bɛ kɛ nin kalo in yɛrɛ la donc olu si ma sabati fɔlɔ den minnu bɛ yen n'u kana ka taa baara la donc o critère minnu kun fɔlɔ la olu fana si ma sabati donc o kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ hali bi ko caman bɛ yen minnu ma sabati collectif mɔgɔw ye fɔlɔ. nin tun ye Ismail Fofana ye ale kɔfɛ an balaka min bɛ n'o ye Aminata Sumare ale fana ye kɔrɔfɔta k'a ka dusumankasaw jira kunnafonidilaw la min tɛmɛna a fana da kɔnɔ an ka jɛ ka dɔɔni lamɛn o fana la. Ne kɔni kun sigilen bɛ ni nin résultat ye n'a y'a ye tile fila na n ye interview kɛ parce que ne b'a dɔn ni jugement ni kun labɛnnen don déjà depuis an bɔra Sikaso n'a kun fɔra ko Adenu an victime 24 mɔgɔ 21 kolo minnu yera ko segin ka taa kɛ olu ka test kan normalement jeudi ni procès kun daminɛna a kun kan ka daminɛ n'o jugement o de ye mais a ma daminɛ n'o ye a daminɛna ko a fɔra ko loi dɔ votera ko bɛnkan ka kɛ pour que mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan ko yafa ka k'u ma yafa tɛ se ka kɛ tɔɲɔ kɔnɔna na donc maintenant u ko ko tile 3 bɛ n bolo ko ka rappel kɛ ne tɛ appel kɛ cassation na parce que résultat mun dira yan nɔ o de bɛ taa di yen nɔ n'i ye maa faga n'i ye muso tɔɲɔ ala yɛrɛ b'i sara o la donc ne bɛ justice internationale saisi droit bɛ fɔ yen nɔ droit bɛ fɔ an bɛna ye mais bandaw ni Asimi u ye kuma minnu fɔ bandaw yɛrɛ a ka investiture dɔn ko mɔgɔ si i kɛra maa o maa ye ko i ni ɲangini kan ka taa i bɛ ɲangi ni ne tun ye occasion in bandaw k'a yira hali n'i ye arme frère d'arme ye n'i ye nin kɛ i kan ka ɲangi mais u bɛ ka maliyɛnw ne u bɛ ka bɛrɛ nɛgɛ ninnu tɛ bɔ ɲɔgɔn kɔ kɛ wa nin filɛ nin n'i y'a daminɛ ne de ye dɛ ninnu ye nin kɛ cogoya mun na ninnu de bɛ pouvoir la wa hali sinikɛnɛ a b'a mɛn u taara maa wɛrɛ ta u bɛ taa tigi faga foyi wɛrɛ tɛ bɔ a la parce que u b'a fɔ ko loi dɔ bɛ yen mun bɛna fɔ k'u yafa n'u ma n'i y'a bannen de an ka juges ye Mali kumasulu bɛn tɛ kɛ nkalon kan bɛn tɛ kɛ tɔɲɔ kan pour que maliyɛnw ka bɛn an tɛ bɛn n'a bi parce que tiɲɛ de bɛ ka an tɔɲɔ bi ni tiɲɛ fɔra n'an yɛrɛ damaw ye tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna bɛn de bɛ na mais bɛn tɛ se ka kɛ nkalon kan. an balimaw an bɛ ala deli ala ka hakili ɲuman di jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ma
kunnafoni sɛbɛn l'indépendant a y'a yira k'a fɔ bi sɔgɔmada in na bɔli la min ye Aliyu Bubakar Jalo ale ye kunnafoni di kɛ u bɛ fɛn min wele faransikan na un message fort ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ani jamana marabaaw ma ka sababuya kɛ mun ye ni yɛrɛ sɔrɔla kunnafoni di dɔ senfɛ an ka kunnafoni lase télé dɔ sanfɛ dimanche tɛmɛnen Aliyu Bubakar Jalo ale tun ye invité ye o chaîne sanfɛ kɔrɔfɔw kɔni a dira ma ka ɲininkaliw k'a la min ye ka fɔ u bɛ baarayɔrɔ min wele ko Petroma o ɲɛmaa don ani Hydroma o fana ɲɛmaa don Aliyu Bubakar Jalo ɲininkali dɔw kɛra a la a ye ɲininkaliw kɔni jaabi di a ko ale kɔni bɛ min fɔ o de ye k'a fɔ an faso an bɛ yɔrɔ min na i ko bi an bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn bolo minɛ min ye jamana kɔrɔnyanfan ani jamana yɛrɛ tilebiyanfan an bɛɛ lajɛlen ka kɛ maa kelen ye k'an bolo di ɲɔgɔn ma dugu jukɔrɔ nafolo minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna na an bɛɛ k'an fanga di ɲɔgɔn ma ka se ka olu bɔ min ye nafolobatigibaw ye u bɛ fɛn minnu wele faransikan na ko milliardaire olu ka caya jamana kɔrɔnfɛnyanfan fɛ wa min ye jamana tilebiyanfan fana ye a ka caya yen nɔ o b'a to gɛlɛya caman bɛ an faso kɔnɔna na baarakɛbaliyaw caman bɛ jamana kɔnɔna na fantanyaw caman bɛ jamana kɔnɔna na nin bɛ se ka kɛ sababu ye ka fu siri a bɛɛ lajɛlen na sabu ka d'a kan Aliyu Bubakar Jalo ale ka laseli la Africable télévision sanfɛla la a ko siga kɔni t'a la ala ye dunuya fɛn bɛɛ di an faso Maliba ma dugu jukɔrɔ nafolow la a ye da dɔw la a ye ɲɛfɔli kɛ min ye pétrole ye min ye hydrogène ye min ye manganèse ye nin bɛɛ bɛ an faso kɔnɔna na nka o n'a ta bɛɛ anw tɛ ka se ka nafa foyi sɔrɔ a la ale kɔni bɛ min fɔ a b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an ka fara ɲɔgɔn kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma jamana bɛ se ka bɔ dingɛ kɔnɔ cogoya min na ni kɛlɛ bɛ jamana o jamana na hɛrɛ a ka se ka sabati o na a bɛ gɛlɛya an bɛ bolo di ɲɔgɔn ma kɛ ka se ka kɛlɛ in de ban an ni ɲɔgɔn cɛ la wa ni kɛlɛ banna ala ye nafolo min d'an ma ala ye hɛrɛ min d'an ma an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ko o baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogoya jumɛn na jamana kɔnɔdenw bɛ bɔ kɔngɔ ani minɔgɔ ani baarakɛbaliya la o hukumu kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ale ye wulikajɔ belebeleba kɛ a ka ko ninnu ɲɛɲinini na min ye k'a fɔ waati tɛmɛnenw na wasolɔr o tun b'a bolo a ye baaraw caman k'a la wa jamana kɔnɔdenw caman a ye fɛɛrɛ kɛ k'olu don baara la a kɔnɔna na nka o kɔfɛ a nana yɔrɔ in a nana a feere sawudiyɛn dɔ ma o sawudiyɛn an bɛ waati min na i ko sisan a b'o bolo o kɔfɛ Aliyu Bubakar Jalo a ye wulikajɔw kɛ ka ɲɛsin pétrole ma ani gaz hydrogène o wulikajɔ senfɛ jamana yɛrɛ yamaruya sɛbɛn di a ma ka yamaruya d'a ma a ka ɲɛɲini kɛ pétrole ko la kabiri san 2000 ani san 6 fo ka taa bila san 2000 ani san 7 la nin bɛɛ kɛra fɛn ye fɛn min ni a dogolen tɛ maa si la ale ka yeta la ala ye hɛrɛ de kɛ anw ye anw tɛ ka se ka hɛrɛ ninnu a mɔnɛ bɔ ka sɔrɔ n'i y'a lajɛ Algérie Mauritanie Niger ninnu bɛɛ ye yɔrɔ ye yɔrɔ min ni olu bɛ k'u ka dugu jukɔrɔ nafolow ka a nɛɛmaw bɔ an bɛ waati min na i ko sisan o de kama Aliyu Bubakar Jalo a ka kɔrɔfɔw la a y'a yira k'a fɔ san 2000 ani san 6 ale ye société dɔ dayɛlɛ société min n'u b'a wele ko Petroma o Petroma a ye permis sɔrɔ n'o ye yamaruya sɛbɛn ye san 2000 ani san 7 o kɔnɔna na a ye wulikajɔw kɛ ani Mali fanga yɛrɛ u ye bolonɔbila sɛbɛnw kɔni kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la a bɛ se ka baaraw kɛ ka ɲɛɲinini kɛ pétrole nasiraw fɛ ka ɲɛɲinini kɛ hydrogène nasiraw fɛ o de hukumu kɔnɔ ale nana bɔ hydrogène naturel kan n'i y'a fɔ tuma dɔw la diɲɛmaw ɲɛna a bɛ ku in na k'i bɛ ka sogokan de fɔ ka sɔrɔ hydrogène naturel u bɛ fɛn min wele ko COD o bɛ anw faso Maliba kɔnɔna na diɲɛ kɔnɔ bi a ɲɔgɔn ka dɔgɔ hydrogène na mais o de bɛ anw fɛ yen
a ponen de bɛ an ka dugu jukɔrɔla la wa ɲɛciw caman b'a la ni an sera a kɛcogo la an bɛ se ka an ka jamana dilan ka jamana wɛrɛw dilan a nɔfɛ min y'an sigiɲɔgɔn jamanaw ye wa siga t'a la fiyewu an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na laada jugu min bɛ an fɛ yan n'o ye kurantigɛ banbaliw ye a bɛ se ka jɔyɔrɔba ta kuran nasiraw kɔni fɛ alu Bubakari Jalo a ye kɔrɔfɔw kɔni caman fɔ nka a bɛ min kɔni fɔ maaw ka bɔ ɲɔgɔn senkɔrɔma cɛ la an ka bolo di ɲɔgɔn ma anw de ye kelen ye anw de ka hɛrɛw ye ɲɔgɔn ka hɛrɛw ye nka a bɛ min fana fɔ ka da faamaw fana ta fan fɛ u ka yamaruya di jamana kɔnɔdenw de ma n'u b'a fɔ faransikan na ka priorité di jamana kɔnɔdenw ma min ye diɲɛ magobatigi wɛrɛw ye olu bɛ bɔ diɲɛ yɔrɔ wɛrɛw la ka na an ka jamana nafolo ta n'i y'a ta 100 sara la 95 u bɛ taa ni o ye 5 o ɲɔgɔnna de bɛ se ka to an fɛ yan anw dun ka jamana kɔnɔden minnu bɛ yen n'olu ye diɲɛ magobatigiw ye ni olu ye nafolo bɔ an ka jamana kɔnɔna na 100 sara la 95 a bɛɛ bɛ dun an fɛ yan 5 de bɛ se ka bɔ ka taa kɛnɛmana la alu Bubakari Jalo a ye kɔrɔfɔw kɔni caman fɔ a y'a jira k'a fɔ kabiri san 2000 ani san 12 waleya jugu minnu kɛra Aguelok n'o taara wolo coup d'état la o kɛra sababu ye maa caman de tun bɛ anw fɛ yan n'olu nana ka n'u ka wariw an'u ka sociétés ka na olu bila an fɛ yan nɔ nka ni gɛlɛya in kɛra sababu ye a bɛɛ donna a ka so k'u ka minɛnw cɛ ka don ale kelen de tora a waati min ye société mini yɛrɛ fanfɛla la sanubo fanfɛla la ni ale tora yen nɔ a b'a ka nafolo a bɛ fɛrɛ kɛ jamana kɔnɔdenw bɛ se ka baara k'a la cogoya min na u bɛ se ka ɲɛtaga sɔrɔ wa o ye fɛn ye fɛn min n'o b'a jira k'a fɔ ale hami b'a ka jamana na a ka jamana kanu b'a la wa a mana diɲɛ fɛn fɛn sɔrɔ a fanba a bɛ du Mali de kɔnɔna na kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant. An balimaw kunnafoni sɛbɛn l'indépendant RB a y'a jira k'a fɔ marabolo ɲɛma Muktar Wan kunun ko ani jamana kɔnɔdenw fo ka taa bila politiki tɔn ɲɛmaw olu kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛ a ɲɔgɔnmɛ a kun bɛ boli fɛn min kan u b'a wele faransikan na ko réforme politique et institutionnelle an balimaw kunnafoni sɛbɛn l'indépendant a y'a jira k'a fɔ Muktar Wan nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye ani politikimaw ani jamana kɔnɔden wɛrɛw olu ye ɲɔgɔn yew kɔni kɛ mais a bɛ se k'a fɔ ko nin ye a siɲɛ 2 wala 3nan ye ɲɔgɔn ye a bolila fɛn caman kan kunnafoni sɛbɛn ale ka lakali la a y'a jira k'a fɔ Muktar Wan ale kɔni ye kɔrɔfɔw ta basigi ani nɔgɔya kɔni kɔnɔna na k'a jira k'a fɔ a bɛ foli ani tɔnin ta ka ɲɛsin maa minnu nana ale ka welekan lamɛn nin b'a jira k'a fɔ jamana a kanu b'u la wa siga kɔni t'a la fiyewu jamana bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔ u ka haminakow fana don Muktar Wan ka kɛɲɛ ni février kalo a tile 11 ani parti politikiw fo ka taa se maa wɛrɛw ma olu ye ɲɔgɔn ye ka hakili jagabɔw kɔni kɛ o kɔfɛ ɲɔgɔn wɛrɛw nana sigi sen kan Muktar Wan a y'a hakili lajigi kɛ a ko jamana bɛ waati min na i ko sisan a ka kan yɛlɛmaba dɔw ka don jamana yɛrɛ taabolo kɔnɔna o dɔ ye jamana yɛrɛ mara tagacogo ye ani jamana yɛrɛ
a sigicogo yɛlɛma dɔw kan ka ye olu kɔnɔna na sigi a kun tun ye o de ye o kɛra sababu ye sigi kɛrɛnkɛrɛnnen o kɛra maaw ni ɲɔgɔn cɛ la ka daminɛ février kalo tile 8 ka taa bila février kalo tile 18 la Muktar Wan a ko a bɛ hakililajigi kɛ ale kɔni ye maa sugandi maa min ni o bɛna kɛ bɛn yɛrɛ fɔbaga ye maaw ni ɲɔgɔn cɛ la gɛlɛya minnu bɛ yen bi baara belebele minnu kan ka kɛ ka taama maaw ni ɲɔgɔn cɛ la société civile parti politiques bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ka hakilinaw kɛ kelen ye yɛlɛmaba minnu bɛ yen ni jamana mago b'a la o ka se ka yɛlɛma kɛ nɔgɔya kɔni kɔnɔna na Muktar Wan a kɔni ye kɔrɔfɔw kɔni caman fɔ nin kɛnɛ in kɔnɔ wa a y'a yira k'a fɔ siga kɔni t'a la ale nimananen bɛ k'a fɔ nin gɛlɛya ninnu fɛn fɛn filɛ nin bɛna kɛ ko tɛmɛnen de don n'a nataw la n'an y'an bolo di ɲɔgɔn ma ka fara ɲɔgɔn kan siga t'a la jamana in a bɛ se ka taa ɲɛ sɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ wa a tɛ ɲina k'a fɔ min ye bɛnka sɛbɛn o bolonɔ min kɛra Mali jamana ani marifatigi jɛkuluw ni ɲɔgɔn cɛ la waati sera sa sabu ka da ka jamana kɔnɔdenw caman olu ka dusumakasa kɔni yira a la a sera sigi kɛrɛnkɛrɛnnenw ka kɛ fanga ani jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya minnu bɛ yen taabolo minnu bɛ yen ni olu ma faamu u k'u bolo di ɲɔgɔn ma olu gɛlɛyaw furakɛ maa tɛ bɔ maa la musolakaw olu bɛ don a kɔnɔ denmisɛnnilakaw bɛ don a kɔnɔ parti politiques bɛ don a kɔnɔ an bɛ fɛn minnu wele k'a fɔ jɛkulubaw olu fana bɛ don a kɔnɔna na min ye an ka diinɛ ani an ka danbe taabolo olu tigilamɔgɔ olu fana bɛ don a kɔnɔna na kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant an balimaw o l'indépendant kelen a y'a yira bi sɔgɔmada in na bɔli la k'a fɔ min ye an ka kalansoba o birikidenw o dara ANC kura nin ye o birikiden datɔ ye kunun ko ka kɛɲɛ premier ministre ale ka directeur de cabinet Samba Diallo kunun ko u tun bɛ kabalakaw fɛ yen ka taa kalansoba min bɛ na kɛ an fɛ n'u b'a wele ko ANC kura ka taa o birikiden fɔlɔw da nin kalansoba in a musaka a bɛna t'i jɔ fo miliyari 16 ani miliyɔn 500 ɲɔgɔn bɔɲanko nin bɛna kɛ fɛn ye fɛn min ni a nafolo bɛna bɔ Mali yɛrɛ wakande kɔnɔna na a t'i n'a fɔ k'a fɔ diɲɛ maa wɛrɛ de bɛna an dɛmɛ nin baara in na kunnafoni di sɛbɛn ale ka lakali la a y'a yira k'a fɔ nin kɛra fɛn ye fɛn min ni a jara lakɔlidenw ye kosɛbɛ kosɛbɛ k'a ye k'a fɔ ANC min bɛ an fɛ yan kabiri waati jan ale kɔni bɛ yen nɔ lakɔlidenw yɛrɛ cayalen bɛ a ma an bɛ waati min na i ko sisan kalandenw bɛ kalan kɛ cogoya minnu na gɛlɛyaw caman b'a kɔnɔna na nka n'i ye tali kɛ ni kalanso in n'i ye a kɛnɛ yɛrɛ jateminɛ a superficie a kundama bɛ t'i jɔ fo tari 12 ani buruburu 6 a kundama bɛ t'i jɔ o de la nka u kɛlen don ka baara belebelew de boloda a kɔnɔna na min ye saliw ye ani blokuw appartementw u kɛlen don k'o belebelew de jɔ o planw b'a kɔnɔna na yen nɔ wa min ye hali kalanso yɛrɛ a ɲɛmaaba o fɛnɛ ka yɔrɔw bɛna bila a kɔnɔ min ye lakɔli karamɔgɔw yɛrɛ fana ye olu sigiyɔrɔ o bɛna bila a kɔnɔna na min ye gabuguw ye o bɛɛ bɛna bila a kɔnɔna na baara belebelew caman de bɛ yen u bɛ fɛn min wele ko logement ani appartement mais a bɛ se k'a fɔ logement 4 ɲɔgɔn bɛna sɔrɔ yen mais appartement o bɛ t'i jɔ fo 24 bɔɲɔgɔnkɔ kɔni na min ye directeur général yɛrɛ ale Sisow ani a ka dagayɔrɔ olu bɛɛ bɛna bila a kɔnɔna na yen nɔ nin kɛnɛ in kɔnɔ min ye k'a fɔ kabala yɛrɛ ale maire ale tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na kuma dira a ma k'a ka foli ta ka ɲɛsin nin kɛnɛ sigibagaw ma a ye foli belebele ta ka ɲɛsin u ma ka yira k'a fɔ ale nisɔndiyalen don k'a ye ale ka commune kɔnɔna na baara belebelew de bɛ ka kɛ n'i ye ale ka commune jateminɛ
baaraba minnu kɛra ale ka komini na kɔnɔna na a ka dɔgɔ Bamakɔ kominiw na ani Bamakɔ lamini kominiw na maa minnu ye a baaraw ɲɔgɔnna sɔrɔ hakililajigila lycée min bɛ yen o bɛ fɛn min wele ko lycée sportif Ben Umar Sy o jɔra ale ka komini kɔnɔna na u bɛ fɛn min wele ko centre sportif de football o fana jɔra ale ka komini kɔnɔna na olu na a ɲɔgɔnna wɛrɛw fo ka taa bila jibondow nin bɛɛ jɔra ale ka komini kɔnɔna na a ye bonyamasegin ta ka jamana faamaw kɔni sɛgɛrɛ wa u ye baaraba minnu kɛ siraba dilanw na ka d'a kan ale ka komini min ye bɛnniw ye olu tɛmɛ sira don jamana faamaw u ye sira dilan mun kɛ o kɛra sababu ye lakɔlidenw minnu tun bɛ taa kalanyɔrɔ la olu fagali ani lakɔlikaramɔgɔ minnu bɛ taa kalanyɔrɔ la olu fagali accident na a kɛra sababu ye ka belebele kɔni bɔ a la nin kɛnɛ kɔnɔ a ye bonyamasegin ta ka ɲɛsin jamana faamaw ma o kɔfɛ an ka minisiriw min sigilen bɛ sanfɛ kalansow yɛrɛ o kunna ale fana tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ a ye ɲɛfɔli kɛ ka yira k'a fɔ gɛlɛyabaw bɛ bi an ka kalan yɛrɛ bunakun kan n'i ye jateminɛ kɛ kalan minnu bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔna na gɛlɛyaw b'a kɔnɔ ka da kalanso yɛrɛ kan ekɔlidenw cayalen bɛ bi kalanso ma n'i y'a jateminɛ baarakɛminɛn minnu bɛ yen olu fana ka dɔgɔ kosɛbɛ kosɛbɛ kalan na sira dɔw bɛ yen n'u b'a wele ko physique chimie biologique langue olu ye fɛn ye fɛn min n'u mago bɛ timinanja ani dɛmɛ caman b'a la hali min ye minɛnkow ye informatique na siraw fɛ jamana kalandenw u mago bɛ nin bɛɛ lajɛlen na mais siga t'a la olu bɛ wulikajɔ la don n'a nataw la ka sokɛ damayira kɛ lakɔli kalandenw ye fɛn o fɛn bɛ se ka nafa lase u ma u ka kalan na sira fɛ u b'u se k'o la kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant. an balimaw waati kuruna kosɛbɛ n'o tɛ kunnafoni sɛbɛnw kɛn bɛ ka lakali kɛ min ye k'a fɔ dɔgɔtɔrɔ maa 6 olu kɔni taara ka tunu mama tunu cogo kɔni do o la nka ni ala ma basi kɛ sini an na tɛmɛ ni olu kibaruyaw ye insha allahu ka foli ta ka lase aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma aw ma kɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ la nin waati in na n bɛ foli ta ka ɲɛsin professeur Buwa Jalo ma cardiologue pneumologue k'a ni ce a yɛrɛ ye n bɛ to k'a fɔ kumaso kɔnɔ karamɔgɔkɛ mali t'a den ɲuman fɛ ayi mali t'a den ɲuman fɛ fiyewu afiriki kɔnɔ an kɛrɛfɛ jamana na yan nɔ i bɛ se ka kɛ cardiologue ye mais ka kɛ cardiologue en même temps pneumologue o ka dɔgɔ kosɛbɛ kosɛbɛ nka jate tɛ ninnu kan an fɛ yan nɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka hakili ɲuman d'an ma l'astrophysicien docteur Cheikh Modibo Jara nin waati in na an ka foli b'a ye ko ani ce a yɛrɛ ye ka foli ta ka ɲɛsin min ye ne yɛrɛ kɔrɔkɛ Ndula Cham ko ala ka lafiya di ani an kɔrɔkɛ nin waati in na a bɔra farikan na wala a bɔra taama na Marokaw fɛ yen nin waati in na a bɛ farikan na an bɛ dugawu k'a ye Adam Cham ko ala ka lafiya d'a ma a n'an ka musokɔrɔba an bɛ dugawu kɛ u bɛɛ lajɛlen nin waati in na ka foli ta ka ɲɛsin Amadu Baba Konate ma ABK ni cɛkɔrɔba in b'an bilasira kosɛbɛ kosɛbɛ Sotelma Kamara an ka foli b'a ye nin waati in na ka Abdramane Ture fo an lamɛnbaaba don an ka foli b'a ye Sumunu ka foli ta ka ɲɛsin a fɛnɛ ma an tɛ ɲinɛ lamɛnba kelen kelen si kɔ aw ka ca maa minnu bɛ ka lamɛnli kɛ nin waati in na min ye Gawusu Jalo Arasjal ale y'an den ye arasaw olu ka ko man di ni arasaw ka ko daminɛla an b'an yɛrɛ ɲini sabu anw ni arasaw an tɛ fankelen fɛ ka foli lase aw bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na Ibrahim Jawara ale de ye jɛmukan in ɲɛnamaya nɛgɛ karafe o tun bɛ Kamalen Saraman bolo n'o ye vieux ye ale de bɛ ka nɛgɛ fɔfa ka taa n'a ye sɛbɛn dontaw a n'a bɔta o tun bɛ Jankinɛ Ture bolo baaraw kuru kɛra tile yɛrɛ kɔnɔna na k'a di an ma an ka tɛmɛ n'a ye Buna Afan Dumuya an ka foli bɛ a fɛnɛ ye ɲɛmaaba Magan Kone k'a ni ce ara ye ka radio Rampart baarakɛla cɛman na musoman bɛɛ lajɛlen fo Payitawo nin waati in na an ka foli b'a ye fo ka taa se Abdramane Sisogo ma u bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ kumaso kɔnɔ nin waati in na ni ala ma basi kɛ su in na segin bɛ kɛ jɛmukan kelen in kan ka daminɛ nɛgɛ kaɲa 19 ka taa bila nɛgɛ kaɲa 20 waati ni ala ma basi kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini wa an bɛ layidu d'aw ma min ye CNDH maaw ye ani AMDH maaw an bɛna taa s'u ma k'u ɲininka kow kɛra cogo di loi d'entente ko olu yɛrɛ ye mun faamuya nin ko in na sabu olu sigilen bɛ ka adamadenw ka hakɛ tanga o kɔfɛ au conseil islamique u ye wulikajɔ kɛ ka taa Farabugu a libéré la maaw y'u yɛrɛ sɔrɔ an bɛ waati min na i ko bi
au conseil islamique a sababuya la sabati musaba amena sama bi an ka taa baro sigi kɛ sini ona da aw tulo kan insha Allah aw tulo garisɛgɛ bɛnna ne ma haza wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.